Eren, e bɛ se ka ni sigi hali se ka mɔgɔ furu mun de kɛra? Mana furu ko nana wari de minɛ kɛ. Depuis 31 k'i bɛ wari di m'a di. Nana wari de minɛ. I b'a dɔn la yɛrɛ ne tɛ ka foyi de faamu e la. N'an bɛ baarayɔrɔ la e b'i yɛlɛ mɔgɔw fɛ i b'i kɔntan mɔgɔw fɛ mais ne ni e fila cɛ la ka na k'i ɲɛ kumu mais olu dabila sa. Ne de y'a fɔ n ko wari d'i ma. E kɔni b'a dɔn a ka di ne ka fɛn de kɛ e bɛ se ka nisɔndiya cogo min na. Wa e bɛ se kɔrɔ ne fana k'i ma n ko i ka ko in to sutura la ne ni i fila cɛ. Bon i y'a to sutura la o kɔni diyara n ye kojugu. Mais bila i kunkolo la ne bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ e ye quoi. An ka nin ko in bɛ se ka wolo fɛn wɛrɛ la mun tɛ nin si ye. E mago bɛ se ka don fɛn jumɛn na diɲɛ kɔnɔ n'o bɛ ne bolo ko ne t'o kɛ ye. I cɛ ka ɲi i nisɔn ka di charme b'i la joli fana sa i ka tɔgɔ yɛlɛ olu de bɛ ne la lafiya sa. Ne ma dɔn kuma caman ye ne ni k'an ka wari de di yan. Ne ma ban sa ne bɛ wari d'i ma mais toujours ne bɛ to k'o de f'i ye ni ne bɛ ɲɔgɔn ye yɛlɛ nisɔndiya i b'a dɔn muso ka musoya tɛ dafa f'i ka to ka nisɔndiya. E yɛrɛ k'e lajɛ n ko ni e y'i ɲɛ o ka kameleba la fa bɛ wuli a la mais i kɔni b'a dɔn ɲɛkumu bɛlɛn t'i la sa o misali e ka yɛlɛ dɔɔni sa Laren. Mana yɛlɛ la o an ka wari di yan. Laren kana dimi sa i b'a dɔn kan a ka di ne ye ne ka e la lafiya. Diɲɛlatigɛ yɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi e ka di ne ye ka se degré min ma Ala ni kira de b'a dɔn. I fana sa kana to k'i ɲɛ kumu to ka nisɔndiya. Ne ka di depuis 31 k'e ka wari di ne ma wari di ne ma. E mana wari bɔ ka ala cɛ i muso la yan aw ma ka fête kɛ so kɔnɔ f'i bɛ tila k'o photo ta k'o bila i ka statut la. Ne ma kuma caman fɔ ne na kun ye n ka wari de ye. N ka wari di n ka taga. Allô? Wallet. Merde, mais Wallet, ne ko e bɛ mun de fɔ aujourd'hui? Mais e kɔni ma dɔn kɔnɔdimi misɛnnin ça c'est logique. Mais e kɔnɔma tɛ yan, ayi kunna sugu dɔ bɛ olu dabila sa cɛ. Kuma bɛɛ bɛ mɔgɔ wele kɔnɔdimi. E ka kɔnɔmaya daminɛ ni san cɛ fura jumɛn de bɛ yen mun tɛ ka kɛ? Traitement bɛ ka kɛ a ɲɛ ma? Non, n lamɛnba in kana na pɛrɛn-pɛrɛn. C'est-à-dire i ka ko fiyɛ nin ye mɔgɔ lamɛnba in ni mɔgɔ bɛ kuma la. E ka kɔnɔdimi ni san cɛ e ka kɔnɔmaya daminɛ ni san cɛ fura jumɛn de bɛ yen mun tɛ ka kɛ? Traitement jumɛn de bɛ yen mun tɛ ka kɛ? Mais kuma bɛɛ bɛ mɔgɔ fêcher n kɔnɔ bɛ ka dimi. Ça c'est logique. Et puis voilà, i tɛ na n ka tiɲɛ f'i ye. Vraiment depuis e donna ne ka ɲɛnamaya la ne ka ko bɛɛ de falen na n t'a dɔn fɛn o fɛn de don n ka ko bɛɛ de bɛ ka ɲagami i bɛ mɔgɔ fêcher yɛrɛ de ye quoi. Ça c'est quoi? N lamɛn fura dɔ tɛ yen ka ban fura tɛ yan ni fura bɛ fura dɔ ta ni fura banna i bɛ n wele n bɛ wari ci i ma voilà Ala kama yɛrɛ de kana to ka ne wele ni kɔnɔdimi ko kuma ye quoi. N'o mana ko ye ne mɔgɔ tɔɔrɔ pour a don ta a bɔ tantɔ ou bien kɔnɔmaya fɔlɔ de la. Bébé d'amour, mon bébé d'amour. E ka di? Alifini bɛ ka pɛrɛn ka wele mun de bɛ? Ayi non foyi tɛ yen. Yɛrɛ n tigi ye faamuya dɛ n ɲɛ kumunen don ne ko i ka wele kun de fɔ n ɲɛna mun de bɛ? Ka di Ala kama sabali sa e kɔni t'a fɔ halisa k'e ɲɛ kumunen de don halisa e diminen don ne kɔrɔ e bɛ ka siran ka ne wele kun de fɔ wa? O ye n wele de ko n sinamuso ka woro taara. Ne ko ka di Ala kama sa Ala kama o tɛ ne ye kuma mun f'i ye depuis a daminɛ e m'a faamuya
ne kun bɛ fɛ k'i ka réaction dɔrɔn de lajɛ sinon ne m'a fɔ ko ne bɛna filanan ta ni rien c'est juste n kun bɛ fɛ ka fɛn dɔ de k'i la dɔrɔn k'i ka Alvin dɛ kamalen wɔɔrɔ in nɔ siri a bɛ yɛlɛma yɛlɛma de a b'a fɔ bi cu a bɛ se ka fɔ sini ca ne wele kun fɔ n ɲɛna dɔrɔn o n'a ta bɛɛ ne kɔni kun bɛ kulonkɛ de la c'est juste n kun bɛ fɛ k'i ka réaction dɔrɔn de jateminɛ mais a man di ne ye k'i dimine c'est à dire a bɛ mun da ne kan ala ni kɛra dɔrɔn de b'a dɔn ala kama i dimine bɔ han o yɛrɛ bɛɛ ka bɔ a la n nana ni kado dɔ ye a filɛ nin a bila kadi ne ko i k'a bila ayi kana na nin kɛ na kana na maloya sa e b'a dɔn ne ye nin dilan cogo min na han n y'a dilan avec beaucoup d'amour ne ye nin bɛɛ faamu ye e k'a bila dɔrɔn ok n'i ko ten n y'a mɛn wallahi sɔnjɔ min minɛ la kɛ n'i b'a dɔn kɛ i t'i ni sigi ko ne ka di ye ne ka di e ma 31 ka ne to wa muso min ka di i bɛ 31 o to wa i ni muso m'a kɛ yan ne ye faamuya ko ye i b'a dɔn e ka nin dusukasi ani ka nin kuma ninnu ni kun tɛ dɔwɛrɛ wari ko kan e yɛrɛ kun ko k'e mago bɛ joli de la 20,000 taa 40,000 yɛrɛ tɛrɛ kɛ mun na i jigintɔ la butigi in fɛ dugu kɔnɔ i b'a kɛ sisan kɔni kɛlɛ banna a banna ok mais la reine an kan ka bɔ don jumɛn e bɛ ka fête kɛ ni n ka fête kɛ don an bɛ ɲɔgɔn ye k'an bɛn ala nin bɛɛ ye fifi de nɔ ye n'a fɔra muso b'i bolo so kɔnɔ nka musoko nege bɛ ɲini ka ne faga tuma dɔw la ne bɛ n ta n barokɔrɔla bɛ n dimi hali n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na n'a fɔra i bɛ muso min sara baara la secrétaire n bɛ n ka wari de bɔ k'a sara ko n'o ka tila ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nin kuma bɛ se ka fɔ jɔn ye e fifi bɛ ne bolo n'a bɔra an ka kɔɲɔso la fo sisan ne ma nisɔndiya kelen sɔrɔ bon fo mi ka obligé ka don ko la ko minnu tɛ seko yɛrɛ ye ni degun min bɛ ne kan n'a sɔrɔla nin bɛ cɛ wɛrɛ kan an tɔɲɔlen don dɛ ala nin kɔni kɛra e yɛrɛ ɲɛna dɛ e ne ka mariage nin y'a san joli 3 ans e de la ka na ni cadeau ye ka di ne ma i ka ni cadeau nakun dɔnnen don koyi Alvin fɛn bɛ e kunna se e k'o kɛ ne ka di ka lafiya kadi ala kama sa sabali dɔɔni ne ko i ma ne kun bɛ kulonkɛ dɔrɔn de la e fɛ et puis e tɛ mun kalama fɛ kɔnɔna la ou bien kanu kɔnɔna la dimi tɛ ja o ja la o ja man di ou bien kuma dɔ la an bɛ ɲɔgɔn na dimi kuma dɔ la an bɛ ɲɔgɔn ɲa yɛlɛ e ma fɔ kuma dɔ an bɛ ɲɔgɔn na dimi kuma dɔ an bɛ ɲɔgɔn na yɛlɛ e ka ne la dimi sa e k'i yɛrɛ sɔrɔ e ma dabɔ de kama ok pardon i ka muso furu sa i ka nin to i ka lafiya sa ou bɛ mun de kɔ ne nɔfɛ pardon ala kama mɛ i diminen bɔ dɔrɔn m'o dɔrɔn de ɲini i y'a mɛn i ɲɛ kumunen bɔ cadeau filɛ i bɛ tila k'a dayɛlɛ je l'ai fait avec beaucoup d'amour ala kama nin dabila sa dumuni ma mɔ fɔlɔ a bɛ sala manger kɛ yan fɛ i ka di ok n y'a mɛn mɛ i diminen bɔ dɔrɔn m'o dɔrɔn ɲini i fɛ n bɛ segin a kan n bɛna cadeau in lajɛ i t'a dɔn ye fitiri wale ye o de kama fɔ ko fitiri wale sara tɛ foyi ye fini jɛ kɔ e Alvin ye ne sara kɛ nin de ne fa ye ne minɛ e nɔfɛ ne ba ye ne kɔrɔfɔ e nɔfɛ mais ne ban'o bɛɛ ma ko e bɛ na ne sara de kɛ sisan k'e bɛ na muso filanan ta Alvin a furu bɛɛ ka lafiya Ok, après. Et là, là, o sira de la e ka sira jumɛn b'o la et puis venez, il te ne faut. e ka foli juru de bɛ ne la La reine. Ma fille qui est ici en Kassoumi, Saranena. Toi, tu viens ici, tu me fais pas si. Oh, moi, je t'avais bien dit, la reine. Je t'avais précisé qu'avant d'être chez Djabi, il faut m'appeler d'abord. Hein? Attends,
tu es en train de changer, petite. Tu es en train de changer. Comment je te parle, tu m'écoutes. Comment je parle, tu écoutes. Tu travailles dans le bureau, moi je n'ai rien. Est-ce qu'il y a la forme? Donc, il y a des gars, l'organisation, tout est à moi. Tu es organisé. Il faut tourner la demande de moi. Il me sort de moi. Est-ce que tu comprends? Donc, je ne vais pas trop parler. Voilà, moi, je vais te faire appeler et qu'on a mais nous, il y a des gars, il trop colomba ne de bodon jabi amari ne de bodon nous famille là ne de bodon il y a des gars c'est bureau là mon bureau là ne de bodon et secrétaire dit il y a des gars na secrétaire mon ne de bodon et nana ko be chou na ne de bodon ne te fait gata parce que tu vois mais il y a des gars c'est chez rien des gars c'est en oui ne be bara le de boulot ne be bara jabi mo fa jalam ti ne ke fo ti na ba ide flan de ne ya me a ko ki jama ne kuna. Ça va, tu parles comme ça? Bon, toi, je vais te renvoyer. Non, mais gars, mon bureau là, toi, on va te renvoyer. Est-ce que tu me connais? Je suis l'ami de Djabi, le promoteur de l'entreprise. Entreprise, tu as PDG, tu es né. Depuis l'enfance. Même parce que moi, je suis là-bas comme ça, connaît ta rien, faut t'arrêter ton rien. Secrétaire Djaman, était le bureau là, ça. Et tu sais la même bureau là. Djabi est amoureux de sa femme ici. Djabi est ici, c'est moi qui contrôle tout. Fais un contrôle de l'élément, il t'a calmé. Maintenant, bois calmé. Ah Allah. Allah mana ko minga mo gati gale jalaki. Allah ina sun fen pela jelela. Mo bulu bembulu. Du bembulu. Wa baraka yaro ma fana ayo diyan. Je bebe kana to fo bi. Nga Allah yene je da kadaka ni ni fen bela jele di mo kon fima ni ma furu muso mi mandama ya je fen bala kadaka chega jina tige de furu muso mi mai won vi wulu bayre ko fe muso mi mande bi sega harama de ga jina tige garanti mi cheo che dande muso mi man soroye ay dani fen bayda mondo la libe sika miri fifi bi ke wala do kenela hal na ngumi dimi billahi ndise dimi nta do ay mbara de wa ay mune kena kan dusuku mine ka jirabi walidela da hal gla pour gene ko soro delli ko banay wallahi nasura nega sogunti soyena may afa sigi nyogo do ko nutlo da nega fenêtre la ala ni ci monsieur Djabi nam ikile na kuma na ale karmu ko ga chaw qu'est-ce qui ne va pas? non fouiti yoro nega miri fendo la drone quoi il va sciencer voilà nega changer d'accord mais secrétaire Bora donc ça va passer niveau là quoi. Ouais, il va y avoir des gens qui sont bon, quand datu seulement quand faut comme ta barre là quand sur dama tu bon manine quoi. Oui, où tu m'as fait vitaram. Bon, fait vitaru quand tu vas la follow. Bon, quand on clique la caille quoi. Odo kumu konna na ne afo secrétaire ni 12 minutes aka nous dire ami rebe sega 12 do traiter sokona ya. Voilà. D'accord. Non, là c'est bien. Il aurait profité pour te reposer. Kougacha. Ouais. Entreprise qu'on a Kougacha et on a les rêves de négocier. Déjà, en tant que chef, vous méritez ça. Ouais. Vous méritez ça. En dehors de ça, vous me faites faire nos défis. J'ai remarqué que au sein de l'entreprise, vous plaignez. Vous plaignez de Baradala. Donc, il va y se faire. Si ce n'est pas moi, personne ne peut te dire la vérité. Est-ce qu'il y a la femme? Donc, c'est concernant le secrétaire de Koredou. Parce qu'elle est flânée, il y a Bora Kapola. Il va y avoir un Djabi directement. Et puis, elle n'a pas peur. Nous, il y a une commission. Il y a un document dossier. Il y a un document dossier. Souvent, elle répond mal les gens.
Ne yɛrɛ bɛ k'a ka capacité lajɛ le niveau n'est pas trop ça parce que i b'a dɔn faut être social bɔ entreprise kɔnɔna na tu vois il faut pas mal parler avec les gens est-ce que i bɛ k'a faamu donc o de na ye réception na muso min fana y'a ka directrice bila ka na ye société f'u ye société in sigi Mali la yan nɔ u y'u ka directrice kura bila ka na elle a été mal accueillie par notre secrétaire est-ce que i bɛ k'a faamu donc ne ma se k'a ka comportement faamu ni ne kumana fɛ tuma dɔ la elle répond mal ni agent kumana fɛ elle répond mal a tɛ mɔgɔ si bonya a jamanen don est-ce que i bɛ k'a faamu a jamanen yɛrɛ donc moi je pense que aller changer c'est pas un problème moi je vais m'occuper de ça parce que ne kun bɛ ka ɲɛf'i ye dɔrɔn parce que man ka décision ta ka fɛn dɔ kɛ ni m'a f'i ɲɛna o ye bonya moi je sais que en tant que ton ami tu me fais confiance i da don na ne y'a bila yɔrɔ min na i b'a ta yen nɔ tu acceptes mais n ye nin sara i la dɔrɔn sinon peut-être que n ko est ce que an tɛ kalo nata kɔnɔ n'o banna ni nin kalo in sara kalo nata in an b'ale bila an bɛ secrétaire kura dɔ ɲini tu vois an b'a remplacer tu vois an b'ale ɲɛnɛmanba de bɛ sɔrɔ et puis olu ta wagati la quoi k'ale to secrétariat la yan'an k'ale ta formation dɔ kɛra olu kunna matière dɔ bɛ yen on a besoin de ça o kun t'olu ka domaine na quoi est ce que i b'a dɔn le monde évolue donc u ye formation mun suit matière dɔ kun bɛ yen nɔ o ma k'olu kunna quoi bon n'o ma k'u kunna kɛ aw kunna dɔrɔn a problème bɛ y'i ka service da la est ce que i b'a faamu voilà a bɛ ten tɔ de il y a ça qui manque à la fille là il y a ça il faut pas m'en vouloir mais n b'a falen quoi n b'ale falen. Wallet ka ci dɔ wa awɔ komi a famana a tɛ se yan nɔ e yɛrɛ b'a dɔn kɔnɔ bɔra sisan a ka banamisɛnninw tɛ ka ban ko man kan ka fura minɛ karamɔgɔkɛ dɔ la ni n teliya ka t'o ci la ka na n'a tɛ k'i ma baasi ye. e ko jumɛn karamɔgɔ awɔ o mun karamɔgɔ e k'o karamɔgɔ dɔn ne b'o dɔn cogo di a y'a ka nimoro de ci ne ma a ko n k'a wele de a bɛ yɔrɔ fɔ n ɲɛna n ka taa ka fura minɛ. Kadi kana taa yɔrɔ si a ka ɲi ne kana taa cogo di kana taa yɔrɔ si quoi parce que nin ko ninnu ne Alvini e yɛrɛ kɔni b'a dɔn o kɔni cɛ man ɲi sa ne ni Walɛti bɛ teriya la depuis an denmisɛnnin a n'a fɔra a man kɛnɛ a bɛ bana la kɔnɔmaya ye fɛn min ye a ka gɛlɛn n'a kɔnɔdimi misɛnnin ka ca n'i ma gɛrɛ furabɔlaw la a bɛ se ka na ni ko caman ye a den bɛ se ka to a da fɛ i n'a fɔ ba yɛrɛ bɛ se ka to a da fɛ cogo min na o fɛnɛ ni man tɛ ka kɛ ne sigilen ɲɛna dɛ n'a ye ne ci a to n ka to ka ci la. Là, si c'est comme ça quand même. C'est un peu mon mal. Vraiment, quand on est allé maliner. Fais la femme ça. Den innocent. A to n ka taa ka fura ɲini ne ni Walɛti ka teriya ka kɔrɔ ni fɛn bɛɛ ye depuis an denmisɛnnin na ma bɛ ɲɔgɔn kɔ a ye ne wele bi kumakan yɛrɛ ye ji min ci ne ɲɛ kan Ala de b'a dɔn ne sen ne bolo de don a fɛnɛ sen n'a bolo ye ne de teriya la an kana na ko dɔw kɛ ɲɔgɔn na ne ne Walɛti tɛ joli ɲɔgɔn sisan ne ma teriya kɔni dafa o ne y'a janfa de n'a fɔra ni ne mago bɛ Walɛti la hali su fara tile kan ne bɛ Walɛti jɔlen kɔnɔ n'a mago fɛnɛ bɛ na a to a ka ɲɛ ne ka nin kɛ n terimuso ye a bɛ mun de kɛ a tɛ foyi de kɛ teriya ka gɛlɛn o ma dɛ. Effectivement c'est ça la meilleure amie teriya kɔni ka gɛlɛn o ma i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na l'enfant aussi est innocent donc i bɛ taa mɛn a man di ye ka mɛn n y'a mɛn baasi t'a la i y'a faamuya n y'a faamu i bɛ se ka taa n'i minɛ nin minɛ 15 minutes i b'o kɛ taxi passé i y'a faamu voilà. C'est la reine. C'est ça. Ouais. Ne m'ai pas comment faire. Et que mes secrétaires min tarawa ou bien secrétaire min bien. Non, secrétaire quoi? Nous bori fait ça. C'est. À d'abord pas une heure. Moi j'étais dépassé. Or mon gars fallait. Il va me voir ta barre là. À la barre follow, elle est bien. Elle travaille bien, elle est bien bon. Maintenant on a clé, ça va clé. Nan kiato là. Commencer à jama parce que ça rame mesdames, c'est bien. On est tout à mon sur quoi. Au début, tout le monde est bon. Elle était bien aussi, hein. Mais, M. Djabi, on a qu'à changer celle-là, la reine là. Amen, fallait. C'est ça. Mon badé de bika fonayana. Ka foko la reine de mon gomme, ka be mon goboya. Quoi ka kuma mancha. Wa ere ba do hal la reine, hal kuma man gomme gomme maire. Afo bi se kan comportement sou ta ka mo la. C'est parce qu'il peut pas te dire la vérité. Moi, tu m'as mon gomme du coup faut patron yo.
ça peut te rattraper. Est-ce qu'il y a femme donne la cour de la on va faut que comment il faut faire ça. C'est pour ça que vous serez là tiens faut mais à moi ils peuvent dire parce que voilà qu'on nous a affolé ne m'a faut conséquences fait mana boire la mort c'est que bien neche on la barada mo be affolé quand la reine bla ko la reine de comportement mun ta secret du genre ka a baraka ñoko secret du genre aller ni client do c'est un marché de quoi. Ok. Voilà. C'est ça. Voilà. Ne ga kuma faamuya. Bon jarani. D'accord. Nga ni ko ni ya dane ma. An Allah ran to ya ga baraka. Kadaka sarame mi di laran man kalula. Hal ni eti laran no du chugo ado. Me dem sumani kondo. Ibta sura naka saragara. Abi wado daga chorba mo. Abi do daga musorba mo. Wa ado rula ibta sura ni jomenu ka du situation. Anaga musoya. Bono kera. Fika dala kafo. Ko anga entreprise de nga kay jigiya idomo. Kasige ga du balu. Mais ni anya le blasi sa. Amina jigitige. Ale ka jigiya bilibili bado de fana onyi. Ibado anga entreprise dabolente ka mogo mogo sakamo. Foni mogo mi yere mogo sanyi ka se ayera mo. Bon demi ne ni deni don domina. Chiene kadi alay abi mogo buya. Abi mogo buya. Client fon famina. Hal an yere nyane ke nenen nami birula abi client buya chou meta ya. Mais nous on fait buya tite moka. Ouais. Bon, on verra parce que yokoro ko ni e ko fe ko tigele mais on verra ni prévu fin do sur ma fille. On verra. On verra. Voilà. J'avais venu le mouler. Aïcha. Ah! Jabi. Oui. Tu voudrais que man femme de. Tu es un killing. Jabi est venu. Kabo ko bela. C'est mon ami. On m'a dit on a 600. Tu es un coup de femme. N'est-ce pas qui femme 600 €. Vous êtes Jabi. Ah, tu es mon ami. Aïcha. Aïcha ça va. Ah, tu n'as pas film yoro ga pangu nada. Mon ami. Monsieur Jabi, oui. Chana nak ya wole mako bala ci dola. Oui, mon Aïcha. Ni terega di sa. Iba ga tubta dala. Amna ci dola nan kala mba benni fi. Ne terega di sa. Oti dugula. Che. Aga to sa. Jabi, amate ni bolo le tika chifoni jona ngata. Allah. Aga to sa. Amna kala ga fi. Non, je vous laisse. Ah oui, t'es là. Aisha. Ça va? Ça va, y'a Kashi banti la. Non, je vais dire koni karamɔgɔ ma bɔ kɔkɔ karamɔgɔ bɔlen de don karamɔgɔ ayiwa yen tɛ taa o la Jando. karamɔgɔ salamaleykum Kadi. Nam. N'a fɔ bi ŋo ne tɛ baara kɛ o. Bi tɛ ne ka baara kɛ don ye o. Awɔ, aujourd'hui c'est un journée fériée de moi. Ayi karamɔgɔ tun tɛ ne tun nalen tɛ n yɛrɛ ka ci la. Waleti de ye n ci ma. Ko jɔn ti? Waleti k'a ka fura dɔ b'i bolo ko n ka n'a minɛ. Waleti? Awɔ. Fura ne? K'e kan ka kɔnɔdimi fura dɔ bɔ karamɔgɔ. A y'a fɔ. A bɛ degun na koyi. A bɛ maɲumanko sugu bɛɛ la. An b'a to sini na kɛ komi ne tɛ baara kɛ bi. Ne ka bi baara jiginnen don koyi. Karamɔgɔ sini. A ka haramu. Sini tɛ se ka kɔnɔ koyi. Waleti bɛ degun sugu bɛɛ de la. Waleti ye ne wele bi a bɛ kasi bɛɛ de la. K'a kɔnɔ bɛ k'a dimi. Ne ko ka di. I tɛ ɲinɛ a la. Waleti kɔnɔ de bɛ k'a dimi. Est-ce que e de kɔnɔ bɛ k'i dimi wa? Karamɔgɔ teriya fɛnɛ ka gɛlɛn o ma dɛ. Teriya cogo di laluma la n'a ɲɛrɛ ye ko teriya? Kɔnɔdimi bɛ e de la wa? Mais karamɔgɔ ne bɛ se ka n terimuso ye dimi bolo cogo di ko ne b'o to yen? N'a bɛ se ka wuli sisan t'a sɔrɔ a wulila a yɛrɛ ka na wa? Daga ɲuman den filɛ koyi. F'a ye ko sini n bɛ kɔnɔdimi fura bɔ ka d'a ma. Karamɔgɔ i den na kɛ ala ka kira kama sa.
ɲama i ka fura in d'a ma an ka taa don ta la pour que a bɛ se ka lafiya ni yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni nin ma kɛ joona a bɛ se ka kɛ waleti bɛ to ou bien den bɛ to a la foyi t'a sɔrɔ dɔɔni dɔrɔn de bɛ k'a la muso yɛrɛ ma wolo depuis muso fitinin kɔnɔdimi b'a la i y'a faamu depuis waleti fitinin kɔnɔdimi b'a la a ka bana de don a bɛ bɛn a ma i y'a faamu a bɛ bɛn a ma awɔ ne yɛrɛ ne ka di yɛrɛ de ye deli a kɛ ala kama ɲinɛ ka di dɛ tubabuw fɛ yen nɔ ni journée férié bɛ bɛɛ bolo hali yan nɔ journée férié bɛ bɛɛ bolo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mécanicien tɛ baara kɛ dimanche bon bi fana ye ne ka journée férié de moi je travaille pas. Alhamdulillah ne basi kɔni t'i la o ɲɛna e kun ye ne wele ne kun ye ciba de tun bɛ ne yɛrɛ bolo mais n ka ci de bila ka n'i lamɛn donc a ɲɛfɔ n ye joona pour que n bɛ se ka taa basi t'a la e nana lamɛn o diyara n ye kojugu i b'a dɔn n dɔgɔmuso min taara Canada i ka ko kun ka bɔ ale yɛrɛ bolo kojugu bon an kuma o kuma téléphone na ale b'i ka ko ɲininkali kɛ na ale de y'a yira n na k'a fɔ ko namasa feere de ka di ye ko n ka se ka wari d'i ma i k'i yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogo min na bon o hukumu kɔnɔna na n ye wari retrait kɛ n ko n bɛna wari d'i ma walasa i bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogo min na ka d'a kan ko minnu tɛmɛna olu tɛmɛna ka ban bi fana ye don wɛrɛ ye ne y'i wele o de la tiɲɛna Jabi wariko in kɔni o diyara n ye mais Jabi i b'a dɔn k'a fɔ kɔni ko wari tɛ cɛ kɔni remplacer o i b'o kalama kɔni grande dame ba caman de bɛ Bamakɔ yan nɔ sisan wari b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo mobili b'u bolo mais cɛ t'u bolo donc wari tɛ cɛ remplacer o ne au moins ne bɛ n ka namasa feere la mais ne bɛ dɔɔni sɔrɔ a la dɛ ne bɛ dɔɔni sɔrɔ n ka namasa feere la bon ne ye nin kuma kelen de fɔ ba min ye n y'a fɔ a ye k'a fɔ a ye e filɛ nin i tɛ kuma mɛ e Ayisa yɛrɛ de tulo jalen don quoi ni fɛn bɛ tɛmɛ i ni mɔgɔ cɛ ka ban o ye tɛmɛlen de ye ne ye wele ka na n ko n bɛ n'i dɛmɛ de mun tɛmɛna ne ni e cɛ ne hakili la o ye kɔrɔlen ye Jabi ne yɛrɛ ye wele bi ne bolo n k'e bɛna kan ɲɛnama de fɔ ne ɲɛna e bɛna ne wele nin de la ne yɛrɛ bolo n k'e bɛna fɔ ne ɲɛna an ka ko in an ka segin an ka kɔrɔlen ma ni fɛn ninnu e bɛ ka ne wele nin de la Ayisa i bɛ tiɲɛ dɔn wa sabali yɛrɛ de ye wari filɛ a wari in kɔni o diyara ne o i bɛ sabali i bɛ taa n'an kan ka mun kɛ kɔfɛ an b'o kɛ n b'i deli ala n'a kira kama n bɛ yɔrɔnin min na sa kuma caman nege tɛ ne na n y'a dabɔ i dɛmɛli de kama komi i y'a fɔ ko cɛ caman ka furuli ma kɛ k'a sababu kɛ ne de ye o kama n b'i dɛmɛ sabali yɛrɛ de y'a faamu Jabi ne fana tɛ dɔwɛrɛ f'i ye ne bɛ taa nka Jabi ko in ma ban dɛ Jabi ne ye min f'i ye i b'a kɛ ten de sa i bɛ sɔn ne ta ma de an bɛ nin kɛ furu de mais n'i tɛ ka sɔn a ma diɲɛ la i bɛ sɔn a ma goya la ne bɛ taa foyi tɛ baara kɛ bi awɔ kana n deli n t'a kɛ baasi tɛ t'i ka fa f'a ye ko sini n'a tɛ sini kɔni a k'a to yen a ka taa karamɔgɔ wɛrɛ fɛ yen a ye taa Banjugu fɛ yen Banjugu filɛ kare kɔnɔ ne tɛ baara kɛ an tɛmɛna Banjugu la ka se mais i bɛ seerew de kama ne tɛ baara kɛ bi foyi tɛ n bila baara la n'i ye baara kɛ bi n salen kɔfɛ ala kana si wɛrɛ diyan n tɛ baara kɛ bi n tɛ nin minɛ ka nin don fɛn dɔ la n tɛ nin minɛ ka nin don fɛn dɔ la ka 3000 in ma awɔ o don fɛn dɔ la karamɔgɔ i kɔni i bɛ se adamadenya kɔni i bɛ se adamadenya la dɛ o don fɛn dɔ la mɔgɔninfinya yɛrɛ bɛ jɔ fɛn o fɛn kan kari bɛ dɔɔnin dɔn o bɛɛ la a lajɛ k'a ka fura in di an ka taa d'a ma a ka fura in wala tɛ ka fura awɔ kɛ kadi komi i kɔni ma i bɛ n bonya kojugu quoi i bɛ n bonya e bonya kama sinon wallahi ne tɛ baara kɛ bi bɛɛ b'a dɔn ne na k'a fɔ bi kɔni bi tɛ ne ka baara kɛ don yɛrɛ ye i y'a faamu wa nka n b'a jateminɛ n kɔnɔ n bɛ komi furaw bɔra village la bi ka na n kan k'u woloma de kɔnɔdimi fura ni ɲɛdimi fura ni sendimi fura awɔ n kan k'o woloma de sinon dɔw yɛrɛ ka koko fura bɛ n bolo n k'a to sini na awɔ o bɔra o nana i dama kasi ne n'a tɛ ɲini ka na kasi a ɲɛji la n ko bi kɔni moi je travaille pas wale tɛ ka fura ɲini sa a bɛ dimi bolo n b'a dɔn hinɛ bɛ sogo la i bɛ n bonya kojugu hinɛ bɛ deli la awɔ n bɛna san i ma kun n bɛna han
Korolengo, aflani ni gunja yiri aba ke togodi abi ni abi kuna abi mina kle wolonvla awo na aklala san a naga abo susabto ki yusuna katogo anyaga susu awo kalo kononton ani konodi mina nyoga imbla kana fonye me karamoga adabla nyame ya famo yo fa ko gunja yiri do awo problem ko itala karamo iteni baraji go awo ibe ya fama toron la ere chido kumenne chew enyi na chi awo warko chido ya kile bora mo ni be fega nyine de e fega nyine iti ya gilla jigi e kuma foko ka dinde e kola oh karamo ko bi wallet bi dini aga da wallet ta ay bitola ba chite awo nala sona wai jamana ngoni billahi obe baga lalo ma madaro mun be dajiba kule lalo mai katasro lalo ma obe jamana ngono ti dajiba ngawonyo ko beti dinte e termuso e ta donc afoko che ni termuso be nyonga fe fo e be no ga faram ne kata doma ba tra de nyeblin na nyere go fitri dani ate fo don na folo mana kasi termuso kana doki yere bay billahi kana doki yere wala ti be nya ko yan kasige che kuna ba tra de wani alama jange e furu be sa na ni ma miri do ne be furu billahi abi bolay mo go nyene ma ente mo ko be dablaw billahi mo go nyene ma be dabla abi bolay Hey, Aïcha, ça va? Ok. Bon, on va bien. La part de war mu jiri ma la part de ça. Ay, ne ka yi mo wasu. La. Il m'a beauté là. Connaissant très bien mon ami Djabi, ne va donc il va pas te laisser la même vie du gars. Ne va pas Djabi veut te bolo donc est-ce qu'il va la faire moi? Donc entraînement angana kuma tchaya quoi angana djaya. Il n'est pas partir. Est-ce qu'il va la faire moi? Ne va peut-être qu'il va te donner 200 000 500 000, pourquoi pas 1 million? J'avais caractère ok. Mais ça, elle a 100 000 beaucoup au dîner mao. Au bien mounique et là, au bien mounique tient et là le budget là. Donc il faut que non pas dire de gâteau d'or. Avec non y est nous sommes là de venir na maison. Quand il devait me mettre au film là et ne il était là. Ne m'a fait faire un na dore bola. Hein? C'était dans la wardine. Il bla baisser au devant. Oui là que des choses market le faire avec tout. Et ça y a maintenant. Vous m'y faites faire du naré. Et ça moi maintenant. Allez d'abord Bamako. Non, ne me mourons d'abord Bamako. Ça c'est sûr. Secrétaire Filani à cause de moi elle a eu du boulot ne baradama non. Soukon du budget allait faire fila vraiment. Elle me répond elle ne me respecte pas. Nga ça va bien nous maintenant ça faire la carré kono. Nyani Djabi nya yira nyona pour ka don sur ka jewu musoro. Obeka ban quand bo fan jewu fena beka ban. Hein? Aider quelqu'un c'est un problème. Trop d'hypocrites à Bamako. Pas tout le monde mais beaucoup sont hypocrites. Fitri Walevi. Eh Djabi mon ami.